ye passé Dakar ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni courant tigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye courant tigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a m'a ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye courant fil dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don ka to mobili bolila a ye courant poto dɔ gosi ka kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere courant ko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la
Ame juma la juin kalo kile mugan ani wolonfila san 2025 ka aw ko fo ka ko ɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔlen no jani ka bɔlɔ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko aw dangana aw ka bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la Mali ani diɲɛ kunnafoliw a b'o sɔrɔ kɛnɛ min kɔnɔna la. An ka bi kunnafoli bakuruba dɔw bɛna tali kɛ jamana kuntigi ale bɔra taamaba mun na Rusikaw bara a bisimilala an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. Ni waati in na jamana fintigilakaw ye wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin maajugu ma mun ye sebaya caman sɔrɔ ka di an ka wolomasiri tabaw ma yaasa lakana ka se ka sinsin an ka jamana kɔnɔ. Muraille verte n'o bɛ tali kɛ assainissement sigida lakana ko bunakun kan an ka jamana premier ministre a ye AES jamana sigida lakana ministre bisimila yaasa ka se ka kuma ɲɔgɔn kɛ AES ka jɛɲɔgɔnya kan sigida lakana ko bunakun kan. Sɛnɛko ministre ale yɛrɛ k'a fɔ ko ɲina sɛnɛ taabolo ka ɲi ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ yaasa ka se ka campagne ɲuman di maliyɛndenw ma. Ninnu de ye kunnafoli bakuruba dɔw ye. An bɛna kunnafoli wɛrɛ fara mun kan Mali ani diɲɛ kurukara ka se ka o da aw tulo kan. An b'a fɔ k'aw tulo ni gɛlɛjɔ sɔɔni an bɛ segin ka na walawalali kɛ aw ye u kan. I n'a fɔ n y'aw tulo lasɔmi cogo min na an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta a seginna ka na ka bɔ fédération Russie kɔnɔna la jamana mun kɔnɔ n'a ye taama kɛ k'a daminɛ juin kalo tile 23 ka taa bila juin kalo tile 26 la taama mun n'a kɛra taama nafalenba ye jamana kuntigi a bolo falenni nana ka bɔ jamanaba in kɔnɔna la ni jɛɲɔgɔnya camanba ye gafe furaw ani fo ka taa se hakilina sabatilen ɲumanw o caman de bɔra ni taama in kɔnɔna la hakilina minnu bɛna tali kɛ don nataw la ɲɛta siraw ani Irisi jamana olu n'u ka jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye fan fila bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo di olu ka jɛɲɔgɔnw tɛ fankelen ko ye jɛɲɔgɔnya ɲuman jɛlen n'a fɔ jamana kuntigiw bɛɛ lajɛlen ye a lase cogo min u ka taama in senfɛ. Jamana masakɛ a nalen a kunbɛra pankulu jigiyɔrɔ la ni jamana ɲɛmaa caman ani minisiri ɲɛmaaw olu caman bɔra ka se ka taa jamana kuntigi ka a bisimila ba Maliba kɔnɔna la a jigilen a y'a ka nisɔndiya yira kunbɛli cogo cɛɲi mun ni a dara kan an ka jamana CNT ɲɛmaa ani fo ka taa se jamana minisiri caman kun bɛ kunbɛli in kɛnɛ kan ko ni taama in kɛra nisɔndiyakoba ye taama mun ni a nafa bonyana kosɛbɛ k'an bɛ se k'a fɔ ko jamana kuntigi a ka kungo jara baw ani partenariat caman o de nana malidenw ka ɲɛtaa kama. Lakanako bunakun ka kibaruya la k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw u ye baaraba kɛ baara mun n'a kɛra ka se ka an ka jamana lafiya k'u ye dadigi kɛ kosɛbɛ maa ŋana juguw la maa minnu n'olu tɛ fɛ ka an ka jamana ɲɛsumalen ye terrorisiw ko u ye u susu. La k'a fɔ ko tile 2 in kɔnɔna la 48 heures k'an ka wolomasiri tabaw ko u ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ. Kibara mun ni a dira alamisa don wolomasiri tabaw ka kunnafoli sira diripa o ɲɛmaayaso fɛ cika mun kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko ka kɛ ni juin kalo tile 24 ye ko an ka wolomasiri tabaw secteur Kérédi Mola kɔnɔna la no o bɛ lere fɛ wolomasiri tabaw k'u ye maa ŋaniya jugu dɔw ka so ci maa ninnu ni u bɛ fiɲɛ fɛ halisa u bɛ ka boli ka taa maa t'u ta fan dɔn ni ka arajo taliki waliku u bɛ kuma ni mun ye ani fo ka taa se u ka minɛn caman ka o minɛ u la ni ka tila ka yɛrɛ k'a fɔ tuguni cika in kɔnɔ ko gosi u ye patrouille dɔ kɛ mun kɛra moto la an ka wolomasiri tabaw baw fɛlɛ kura bɛ an ka wolomasiri tabaw bolo ka se ka moto fara mɔbiliw kan yaasa ka taa se maa ŋana jugu ninnu ma u bɛ fan ka u so ci faamaw ka wulikajɔw kɔnɔna la ka kɛ ni juin kalo tile 25 ye k'u ye maa ŋana jugu u dagayɔrɔ dɔw ka o fana so ci Dugabugu kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ ko Dugabugu fo ka taa se jo foloko kɔnɔna la ko u ye o wulikajɔw kɛ ka ɲɛsin maa ŋana jugu ma a y'a yɛrɛ k'a fɔ secteur minnu fana bɛ ni o ye Surango ye o bɛɛ lajɛlen ko faamaw ye wulikajɔw kɛ wulikajɔ mun n'a kɛra sababu ye ka se ka minɛn caman minɛ maa ŋana jugu la diripa ka cika in kɔnɔna la a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka wolomasiri tabaw k'u taara se
e mangana jugu tun bɛ to ka taa jan da yɔrɔ dɔ la n'u b'a wele ko u ka pikapu ka o jan ka a minɛ u la ni ka mangana jugu ninnu ka o mɔgɔ 10 ɲɔgɔnw ka o daji a yɛrɛ la k'a fɔ ko o kɛra telabiti kɔnɔna la telabiti ni o ni kidali ye kilometiri 117 ko u ye mangana jugu ninnu camanba daji o yɔrɔ kelen na tuguni halisa cikɛ in kɔnɔna la ko wolomasiri tabaw wulikajɔw bɔnna fan caman de kɔnɔna la ko u ye Mali fan caman ka se ka taa dankari kɛ mangana jugu ka labɛn kɛyɔrɔ u ka janw ani fo ka taa se u bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ mun na ni o ye o dagayɔrɔ ye k'u ye o caman ka a so ci wa ko an bɛ don min na ko bi k'an bɛ se k'a fɔ ko wulikajɔw dɔ bɛ ka fara kan diɲɛ don o don ka se ka maliden ani a bololafɛn lakana ko wa duguma siraw ani sanfɛ siraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka wulikajɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ foli ni tantoli ta ka ɲɛsin an ka cɛbalenw ma minnu ni su ni tile u jɔn bɛ u kolo la ka se ka mangana jugu ninnu daga bɔ jamana kɔnɔdenw da la yaasa bɛn ni keleya bɛ se ka sinsin ba Maliba kɔnɔ cogo min keba CNT maaw ka kɛ ni alamisa juin kalo tile 26 ye a yɛrɛ la k'a fɔ u ye sariya kisɛ belebeleba 2 ta sariya kisɛ minnu ni o bɛ tali kɛ Bamako ji sanuman bɛ se ka di Bamakokaw ma cogo di ani fo ka taa se kuranko Bamakokaw ka se ka o sɔrɔ cogo min na ko o sariya kisɛ CNT maaw u y'u bolo da o kisɛ ba 2 la k'a fɔ ko awɔ k'u sɔnna k'o baaraw ka kɛ ko nin bɛ don CNT maaw u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ani u bɛ ka sariya minnu ta n'a bɛ don malidenw olu ka lafiya kama ko nin sariya kisɛ 2 in a bɛ Bamako sigida denw ka u lafiya ji sanuma ani kuranko o baaraw sɔrɔli la keba n'an b'o de kɔnɔna la sigida lakanaliko bunakun kan ni o ye environnement ni assainissement Grande Muraille Verte ni o ye sigida lakanali kɛnɛ belebeleba ye mun na a baaraw sigira an ka jamana kɔnɔna la a ta ko 10 u ka ɲɔgɔn ye ba a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre ni o ye général division Abdoulaye Mayiga ye a ye AES jamana ministre minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sigida lakanako bunakun kan ni o ye environnement ye a ye olu bisimila délégation minnu bɔra Burkina Faso Niger fo ka taa se Mauritanie ani Sénégal délégation ka fara AES jamana délégation kan ka taa se jamana premier ministre ma yaasa ka kuma ɲɔgɔnw kɛ farafinna bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na an ka sigidaw ka lakana sigidaw mana lakana ja bɛ kɛlɛ cogo di n'o bɔra ye an bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ka bilankɔrɔw bila sen kan yaasa waati yɛlɛma kɔlɔn la a ɲɔngow an bɛ se ka kisi ka bɔ o ma cogo min na ko o de kɛra nin jalajɛba in ani nin ɲɔgɔnye in o kun ye wa ko ɲɔgɔnye in kɔnɔna la u ka kumakun bolila yɔrɔ damadɔ kan ni o dɔ bɛ tali kɛ musaka ka se ka bila ka musakako yakubaya kosɛbɛ sigida lakanali bunakun kan ani fo ka taa se plan d'action fɛlɛ mun kan ka bila sen kan san 2024 ka taa bila san 2025 la jɛkulu in kɔnɔna la ani fo ka taa se jɛkulu membres ni o ye a tɔndenw ye olu bɛ baara kɛ cogo di ani jɛkulu in yɛrɛ ka soba mun n'a kan ka taa kɛ Mauritanie faba Nouakchott kɔnɔna la o soba minnu ni a kan ka taa a jɔ n'o baara bɛ sen na kuma bolila o kan ani fo ka taa se jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaayaso falen ni yɛlɛma mun kan ka don a la yaasa Muraille Verte a baaraw ka se ka giriya kosɛbɛ ka dɔ foro ka wulikajɔw kan farafinna gun kan ka se ka o latigɛ keba n'an bɔra kɔnɔna la sɛnɛko bunakun kan an ka jamana sɛnɛko minisiri ni o ye Daniel Simon Kelema ale ye kunnafoli kɛnɛ dɔ sigi a ka minisiriso jabala la kunnafoli kɛnɛ mun ni a y'a kɛ sɛnɛko an bɛ waati min na bi bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ samiya la ɲina campagne agricole a bɛ se ka kɛ sɛnɛko ɲuman ye cogo di sɛnɛ bɛ se ka yiriwa cogo di suman sɔrɔta hakɛ bɛ se ka caya ha ka ja fo ka taa se sɛnɛfɛn wɛrɛ minnu bɛ yen ni nafolo bɛ sɔrɔ a la n'o ye kɔɔri n'a ɲɔngo ye o bɛ se ka lawaleya cogo di ka cikɛlaw bila ka cifɛn ɲuman sɔrɔ ani fo ka taa se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka cikow la ko o baaraw o ni o hakili falen fɔlɔ de kɛra ni jalajɛba in kɔnɔna la an ka cikow minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw k'u bɛ jigisigi d'u ma k'a fɔ ɲina sɛnɛko baaraw a taabolo ka ɲi ko lakɔlɔsiliw bɛ ka kɛ jango maa minnu bɛna kɔɔri sɛnɛ ani fo ka taa se sɛnɛfɛn wɛrɛw ma u ka sumankisɛw bɛ d'u ma cogo di ani kɔɔri kisɛ a gɛrɛni ko bɛɛ lajɛlen ko jigisigi ka di u ma k'a fɔ ko jamana ɲɛmaayaso ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta yaasa o koɲɛw ka nɔgɔya ko n'an y'a ta k'a lajɛ ko san tɛmɛnenw ko mun farala wulikajɔ minnu kɛra k'i b'a sɔrɔ ko 100 sara la
63 ko ani buruburu 87 o baaraw de kɛra yaasa ka se ka kɔɔri ka o di cikɛlaw bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ waati min na ko bi ko o fanba bɛɛ lajɛlen cikɛlaw y'o sɔrɔ ka ban. O b'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw fanga bonyana ni waati in na cikɛlaw bɛ se k'u ka baaraw daminɛ wa ko cikɛla fanba y'u ka gɛrɛninw sɔrɔ ani sumankisɛw. Minisiriso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛ jigisigi cikɛlaw ma wa wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ wa ko fo ka taa se nafolo mun kan ka d'u ma ko yanni juillet kalo cɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛ i ka nafolo sɔrɔ dɛmɛ mun ni jamana ɲɛmaayaso b'a ta k'a di kɔɔrisɛnɛnaw ma u ka se ka kɔɔri sɛnɛ ko yanni juillet kalo ko jigisigi ka di cikɛlaw ma bɛɛ lajɛlen bɛ u ta sɔrɔ. Keba ni an bɔra o kɔnɔna la an bɛ taa Sibikaw bara. Sibi dugu min bɛ ni o ye Kalasa ye. Kalasa olu ye u ka kalanbila baaraw kɛ. Kalanbila mun ni san 2024 ka taa bila san 2025 la ni a baaraw kɛra nisɔndiya ani fɛti belebeleba ye Kalasakaw bara. A yɛrɛla k'a fɔ ko ni nisɔndiyaba in a bilala sen kan centre alimentaire agricole de Sibi ni o b'a wele ko CASI o centre ba in balemarisoba kalanso in olu de ye nin baara in bila sen kan ka fara kalanfaw ani fo ka taa se dugutigilakaw olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka taa nin kalanbila in ka a laɲɛnɛmaya fo ka taa se kalanko ɲɛnabɔbagaw ma Sibi komini kɔnɔna la. Keba mun bɔra o kɛnɛ kan e yɛrɛ kun bɛ yen an ka jɛ an k'o lajɛ. Clôture ni a diyara an ye fermeture ni fɛngɛ kɛ fɔlɔ donc a daminɛ yɛrɛ CAS yɛrɛ de an ɲininka a la a fɔ ni an bɛ se k'a kɛ an ko an b'a kɛ mais wari t'an kun nka CAS ko bon ni wari t'a kun an b'an jɔ ni a ye ration k'an b'an jɔ ni ration ye maintenant tɔ sonorisation ko bɛ to CAS bolo CAS fana ye jɔ n'o ye vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ne content na parce que n y'a ye n kɛrɛfɛmɔgɔ bɛɛ y'a kɛ bon ne m'a kɛ anw m'a kɛ parce que wari tɛ an ka wariko ta fanfɛla la ni CAS a fɛngɛ k'i jɔ ni o ye donc vraiment an ta ye nisɔndiya dan ye o ka tɛmɛ ka bɔ yen école clôture a bɛ écodenw lakana a bɛ an ancienw lakana i y'a ye donc maintenant a bɛ hakili kelen di an école maîtres ma pour que ka denmisɛnninw kalan parce que i yɛrɛ bɛ ɲinan an filɛ wagati min na ni ɲagamini de sanko Mali ɲagamini don donc maintenant n'a fɔra ko clôture école ma clôture hakili fila de bɛ kɛ enseignant na bon k'i to kalan na ni hakili fila y'i sɔrɔ yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya b'a la donc vraiment CAS nana o de hakilina bɔ an kun ka kɛ hakilina kelen donc vraiment ala ni a nafa kama n content na. Vraiment ne nisɔndiyara CAS mɔgɔw nana u nana an la ɲɛnajɛ bi a diyara an ye an tɛ se k'u fo ka s'a dan na a kɔni diyara ne a diyara ekɔliden bɛɛ lajɛlen ye mun ka d'an ye u y'an dɛmɛ o la an ka denmisɛnninw bɛ jardin na u bɛ se k'an dɛmɛ o la u ye ji d'an ma u ye courant d'an ma vraiment a diyara an ye a bɛnna an ma. Ne fa an nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'a d'a kan fɛn min ko tɛna mɔgɔ kɔnɔ n'i y'o sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ nisɔndiya wa min b'i kɔnɔ i tɛ se a bɛɛ fɔ la nka n'i y'a mɛn ko n duuru dɔrɔn fila bɛ dugu ma an bɛ fɔlɔ k'an dɛmɛ jɛkulu fo Sara Babi a n'a ka mɔgɔw bɛɛ ka Alimankɛ fo ka Buri fo ka Fatimu fo mɔgɔ bolo bɛ baara na an b'a bɛɛ fo ka bɔ an ka lakɔliso fɔlɔ la ka réparer ka Ala ban kana kura jɔ an ye ka kalandenw bila kɔnɔ lamini ni bɛɛ ɲɛbɔlen bɛ Kalasa fɛ bi o nisɔndiya min b'an golo kɔrɔ an bɛ se ka dɔ le fɔ an tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban ka karamɔgɔw fo n'i y'a ye denmisɛnw balɔni sɔrɔ karamɔgɔw de bɛ k'u kalan an ka directeur ba an ka foli b'a bɛɛ n'u dalen fɔlɔ la ani filanan an b'o bɛɛ fo k'u tanto k'o barika la ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo dugu yɛrɛ dɛsɛ min b'a la dɔɔnin tɛ e yɛrɛ min nalen ka foli di ma Ala k'an bɛn ɲɔgɔn caman ma lakɔliso Ala ka bɔ an ɲɛfɛ Ala ka lɔnnikɛla bɔ a la k'an ka dugutigi man fo parce que nin bɛɛ lajɛlen sababu ye ale de ye n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi a foyi sababu ma an bɛɛ y'ale de kɔ bi an bɛɛ bɛ sɔrɔ tuma ale ka ɲɔtu kɔrɔ k'an b'a fɔ an tɛ ɲinɛ kɔ dɛmɛjɛkulu ye Sara Babi a n'a ka jamakulu an ka foli b'u ye kosɛbɛ Alimankɛ an ka dugawu b'a ye dugu nin ka dugawu b'a ye a nana dɛmɛ yas'a ma a diyara an ye kosɛbɛ o ye dɛmɛ min yas'a ma a y'an nafa kosɛbɛ an b'a fɔ ka barikada o foli o baara ɲumanw na an bɛ Buguri yɛrɛ fɔ an ka dɛmɛjɛkulu ɲuman don ani Sara Babi an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Nisɔndiyalenba don an bɛ fin d'année fête kɛnɛ kan dans fête min n'a organisera en partenaire fɛ donc olu de y'an dɛmɛ ka musakako la ka fête nin kɛ
donc an bɛ foli belebele d'u ma o la nisɔndiyaba banna sinon an tun tɛ ka fête nin kɛ ɲina mais olu de kɛra sababu ye donc an ye fête nin organiser ɲina an tun tɛ fɛ ka kɛ ɲina ka sababu kɛ vraiment a fɛn kun t'an na a wari kun t'an bolo o nisɔndiyaba parce que i b'a dɔn ekɔliso n'a ye a dayɛlɛlen don tan i b'a ye baganw bɛ don fan bɛɛ fɛ donc tuma dɔw la i bɛna sɔrɔ yan yɛrɛ a bɛɛ ye baganbuw ni fɛnw ye donc f'i bɛ ekɔlidenw bila k'a furan ka bɔ yen donc clôture nin o bɛ caman bɔ o la donc clôture nin bɛ diya ye ka sababu k'o fɛn min ye ani fɛnɛ mɔgɔw bɛ to ka moto boli ka bɔ kuru kɔnɔna ni fɛngɛw la vraiment a bɛ caman bɔ o la. An sewalen don ka sababu kɛ bi ye ekɔli datugu ye kalan datugu ye kalo 9 baara kɔfɛ denmisɛnninw y'a dabɔ ka ɲɔgɔn ɲagari donc u sera CAS ma CAS ye dɛmɛ don u ma o hukumu kɔnɔna na nka o bɛnna ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ CAS ye min ta ka ekɔliso sɛgɛrɛ a yɛrɛ ɲɛ b'a la CAS ye kilasi kura 3 di ekɔliso nin kun ma o kɛ second cycle ye o y'a sɔrɔ kilasi kura 2 kun jɔra ka d'u ma ka tɛmɛ kɔrɔlen o bɛɛ kɔfɛ CAS y'a kanu ka ekɔliso kogo k'a lakori ka ekɔliso lakori sabula pour que lakana ka sabati ekɔliso kuru kɔnɔ denmisɛnninw ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ don ni denmisɛnninw ɲɛnajɛyɔrɔ kɛra baganw tɛmɛsira ye n'o kɛra mɔgɔ sugu bɛɛ tɛmɛsira ye bolifɛntigiw bɛ tɛmɛ fɛn sugu bɛɛ bɛ tɛmɛ je pense que denmisɛnninw n'u o man kan donc CAS y'a kanu ka kogo lakori ekɔliso nin na donc o baara daminɛ o fana bɛ senna bi donc ɲɛ bɛ o dingɛ sennaw de la o bɔgɔbɔnnaw de filɛ nin ye an kɔfɛ nin ye a ɲɛ bɛ poto turulen kɔni na ka ekɔliso danfara yira donc yɔrɔ fɛn fɛn kan ka lakori donc poto ninnu b'o o yira ka dan sigi o la donc nin baara ninnu de bɛ yen nɔ ka bɛn ni ɲinɛ ekɔli bila ye a ka ca ala fɛ yanni sankura ekɔli daminɛ cɛ o b'a sɔrɔ ekɔliso kogo jɔra ka ban ka clôturer ka ban donc denmisɛnninw bɛna se ka don a kɔnɔ ka kalan kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔ donc an dalen b'a la fɛnɛ an b'a jigiya k'a fɔ vraiment nin bɛ kɛ sababu ɲuman ye kalansa ma ka kalansa ekɔliko ka sabati ka denmisɛnninw dɛmɛ parce que nin kalo 9 na vraiment an y'a ye k'a fɔ dɛmɛ o dɛmɛ n'a sera kalansalakaw ma a b'a kunbɔ sabula u yɛrɛ cɛsirilen don ka projet nin dɛmɛ a hakilina kan dugu nin kɔnɔ yan nɔ n'i y'a jateminɛ san daminɛ CAS ye kalanminɛnw di kalandenw ma kalanminɛnw dilen kɔ kalanso dilen kɔ je pense que u ye ekɔli karamɔgɔw fɛnɛ dɛmɛ ka jɔyɔrɔba ta kalanso kɔnɔna na donc o dɛmɛ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan ni ala n'a kuncɛ ni korili ye o vraiment an b'o foli ko ɲuman di CAS so ɲɛmɔgɔw ma k'a ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma komi u yɛrɛ bɔra ka CAS ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ projet ɲɛmɔgɔw k'a daminɛ tubabukɛ la n'o ye coordinateur docteur Ener Papendiki ka se coordinateur national ma n'o ye Sala Babi ye vraiment jama y'a ka nisɔndiya yira bi vraiment o fɛnɛ bɛnna anw ma kosɛbɛ o diyara anw ye donc an kɔni an bɛ dugawu de kɛ yarabi halisa ala ka kalansa ɲɛtaga sabati ala ka ani dugumɔgɔw kan bɛn. Keba an bɛ taa marabolo kɔnɔna la Masinakaw bara arala k'a fɔ u ye chirurgie dɔ daminɛ ɲɛfurakɛli baaraw ni a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ɲɔgɔn jigitigiw baara kɔnɔ ka ɲɛsin Masinakaw ma arala k'a fɔ ko nin ye wale min b'a to maa minnu ni olu ɲɛ ka filɛli fanga ka dɔgɔ ka se ka opération ɲɛ opéreli ka o baaraw ani ɲɛ lajɛli fo ka taa se a opéreli kɔfɛ furakɛli ni fɛnw kan ka kɛ cogo min na ka o ɲɛfu ye ani ka maaw ta maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔna la ka se ka olu ka furakɛli baaraw kɛ Gawokaw bara arala k'a fɔ ko soba bɛ yen nɔ so mun ni a bɛna tungarankew ka olu ka koɲɛ ɲɛnabɔ maa minnu bɛ segin ka bɔ tunga fɛ ko nin soba mun ni a dayɛlɛli kɛra ka kɛ ni juin kalo tile 26 alamisadon ko a kɛra an ka jamana minisiri ka ca ɲɛsilen don maliden sigilenw ma kɔkan ani fo ka taa se Itali kɔkan caw minisiri so olu de jara k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka nin soba in kɛ ani fo ka taa se diɲɛ kurukara tɔnba mun bɛ ni ale ka caw ɲɛsilen don tunganataga kow ma OIM ko nin ye baara ye baara mun n'a b'a to tungarankew bɛ na an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ segin ka na ka sɔrɔ seginni ka di u ye ka se ka olu ta ani ka so di u ma u bɛ se ka u yɛrɛ lafiya yɔrɔ min na yan'u ka segin ka to u ka dugukolow kan ko centre in kɔnɔna la sunɔgɔyɔrɔ bɛ yen dortoir salle d'attente ani fo ka taa se kɛnɛyaso ani kalanbulon formation kɛyɔrɔ bɛ kɛ u kunna o la ko nin wale in kɛra yɔrɔ ye ka se ka musaka di maa dɔw ma maa minnu ni olu seginna ka bɔ tunga na n'a jara u yɛrɛ ye yaasa u ka se ka bolomayɛlɛma kɛ cogo min na faso baro kɛnɛ ni o ye
falen hakili falen kɛnɛ mun ni a bɛ sigi an ka jamana danbew kan ni a baara bilala sen kan jamana seko ni dɔnko minisiriso ko kayikaw ta baaraw nun donna ka kɛ ni juin kalo tile 26 in ye baara mun ni a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo kayi maakɔrɔw ani fo ka taa se kayi ɲɛmaayasow bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka se ka taa nin kɛnɛba in kun mun b'a la ni o de ye an danbe ani sifinakaw bɛ se ka an ka tabiyaw faamu cogo min na ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ i nin don la cogo mun arala k'a fɔ ko bafula bɛ kɔnɔna la u ye maa dɔw nin bɔ recensement sɛgɛsɛgɛliw tun bɛ ka kɛ yaasa ka se ka cikɛlaw hakɛ dɔn sɛgɛsɛgɛli mun n'a bɛ ka kɛ cikɛko bunakun kan ko o recensement in kɔnɔ maa dɔw ko sigakɛr'u la k'a fɔ u tun tɛ k'u ka baara kɛ a ɲɛma u kan ka taa baara kɛ waati min na o waati b'a sɔrɔ u tɛ baarakɛyɔrɔ la k'o de la bafula bɛ u ka direction régionale min bɛ sɛnɛko bunakun kan ale ye ni maa kofɔlen k'u tɛgɛ ko ka bɔ baara in na pewu wa buruburuni min kan ka d'u ma ni o ye indemnité ye ko k'o baaraw bɛɛ lajɛlen tigɛ o la bawo k'u bilala baara min na o ma o baara kɛ n'an bɔra o kɔnɔna la kucalakaw bara a yɛrɛ la k'a fɔ ko bagi kimɛli kɔnɔna la maa dɔ de taara mɔgɔ wɛrɛ pilasi la k'a sɔrɔ o maa yɛrɛ tɛ ko sɛgɛsɛgɛliw de kosɔn u taara u ɲɛ da ni maa kofɔlen kan ale mun tun bɛ ka taa bagi kɛ mɔgɔ wɛrɛ a nɔ la ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra ka se ka ni maa kofɔlen k'a ta k'a di finitigilakaw ma yaasa sɛgɛsɛgɛli ka kɛ nin koɲɛ in na mun kan ka bɔ a la finitigilakaw ka se ka o bugunatigɛ keba n'an bɔr'o la faransikaw bara k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna taa furakɛli suguya kura mun ni a bɛ sigi ni subahana mansin sira kuraw ye intelligence artificielle k'u bɛna taa furakɛli dɔ ko ka a sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛ Centrafrique jamana kɔnɔ o ko de kɛn bɛ ka maaw kamana gan ko nin furakɛli cogo kura in munna Faransi b'a fɔ k'u bɛ kɔgɔji tigɛ ka bɔ f'u ka jamana la ka na Centrafrique yaasa ka se ka na nin furakɛli baara ye mun dun bɛ kɛ ni subahana mansinw ye subahana mansin dun bɛ se ka mɔgɔ janfa kuma bɛɛ lajɛlen Kasim Tarawele ɲɛfɔli kɛ o ko in na keba an tɛ fan fɛ ka o lajɛ. Aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn nin waati in na diɲɛ kɔni kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ bɛɛ n'i ka fɛɛrɛ bɛɛ n'i ka ko taabolo Faransi lasigiden min bɛ nin waati in na Centrafricaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bangi n'o y'u ka faaba ye nin kalo in tile 25 n'o ye juin kalo ye san 2025 ale ye a bila bɔlɔlɔ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka page Facebook sanfɛ ko olu bɛna na dɔgɔtɔrɔya baara dɔ kɛ Centrafricaw fɛ ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔya furakɛli sugu dɔ ye furakɛli min do falai a bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ de fɛ a b'a fɔ min ma ko artificiel o furakɛli ko k'o kɛ sa ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu si ma san 5 sɔrɔ ni fièvre bana bɛ olu la n'olu caman lasagalen don bi Bangi ale ni Centrafrique dugu damadɔ kɔnɔna na i n'a fɔ Bangi Gombongo Bimbo ale ni Wango kibaruya in kɔni dira dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen n'olu bɛ nin baara ninnu kɛ kɔrɔlen i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye intelligence artificielle ye n'o ye ka miiriya kɛ ka fɛn sigi sen ka bɔlɔlɔ sanfɛ min bɛ fɛnw ladege k'a sɔrɔ olu tɛ ko k'o kɛ ka denmisɛnninw furakɛ tiɲɛ don min ye waleya in ye a ka fisa nka nin waati in na Centrafrique ye jamana min ye sigana bɛ maaw la la kosɛbɛ dɛ falai dugudenw y'a jira k'a fɔ ko min ye ka furakɛli kɛ ni intelligence artificielle ye kuma tɛ bana kofɔlen minnu filɛ nin ye Faransikaw fɛ ko nin ye ko jɛlen ye fiyewu maaw kɔni ye min jira o ye k'a fɔ min ye Centrafrique ye nin ye ale kɛtɔ ye ninnu bolo kɔbaw ye sa koyi k'a lajɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'an bɛna na o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ an bɛna na a lajɛ aw fɛ yan fɔlɔ n'a ɲɛna an na taa n'a ye an ka sira wɛrɛw fɛ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Centrafrique ye jamana ye falai nin ko n'a ɲɔgɔnnaw dɔgɔtɔrɔko ta na sira fɛ a ko tɛna na se ka sira sɔrɔ sabula subahana mansinw min ye baara kɛcogo ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka nin baara sugu ninnu kɛ olu fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen ma sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ nin ka nin furakɛli in kɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko n'u m'u kɔlɔsi su bɛ caya u bolo dɛ wa siganaba yɛrɛ bɛ min na jaabi minnu bɛna na sɔrɔ ni maaw ma farati a su bɔta ti bɔ foyi fɛ sabula minɛn min don ladegeli don filɛli don k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na maa caman bɛ bi furakɛlikɛlaw la olu ma sɔn nin waleya in ma koyi ko sabula mun de la Faransi jamana ale ɲɛsinnen don Centrafrique ma dɛ k'o ta k'o kɛ yɔrɔ ye bi a bɛ fɛnw lajɛ yɔrɔ minnu na
mun b'a to sa k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ se ka sigi sen kan fɛɛrɛ min filɛ nin ye n'o ye intelligence artificielle ye k'a don furakɛli ko ta nasira fɛ ko hali nansara jamana o n'o ye européens ye fala ye olu yɛrɛ ma bɛn kelen k'a la fɔlɔ koyi nka k'a ta k'a lajɛ ko nin waati laban in na wa ko faransi bɛ fɛ ka na o sɛgɛsɛgɛ k'o lajɛ Centrafrique denmisɛnninw na ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka dɛ ni a ko bɔra kojugu la ko mun de bɛna kɛ sabula min ye farajɛla jamanaw ye olu yɛrɛ ye hakɛ minnu sigi sen kan olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma dafa u yɛrɛ fɛ yen bɛnkan ma sɔrɔ baara in taabolo la kuma tɛ ka kɛ ni denmisɛnninw olu si sanga ye maa caman y'a yira sa k'a fɔ ko diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ maa minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ k'u ka kobaw kɛ u b'a sɛgɛsɛgɛli n'a lajɛli baaraw kɛ u yɛrɛ fɛ yen munna bi maa minnu bɛ yen ni se tɛ olu ye sɔrɔba tɛ u ye u jɔyɔrɔ man bon kosɛbɛ faransi b'a fɛ ka taa nin ko in kɛ u fɛ yen ko walima halisa jɔnya waleya min bɛ u bolo u b'o sira de kan wa ka ɲɛsin farafinna jamanaw ma wa ko santarafirikaw k'a ɲini n'o fɛ k'u k'u ɲɛ dayɛlɛ sabula u ka jamana a kɛtɔ don t'a sidɔn ye fala nin kibaruya in ale bɛ dan sigi an ka bi wulada in na kibaruyaw la n'ala sɔnna a ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sa ka kibaruya wɛrɛw d'aw ma min ni nin si tɛ kelen ye. An bɛ taa jamana kɔkɔna kibaruyaw kɔnɔna la Côte d'Ivoire jamana fanga sinamatɔnw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan Tidiane Cham Guillaume Soro olu ni Laurent Gbagbo u farala ɲɔgɔn kan ka se ka jɛkulu sigi jɛkulu minnu y'a tɔgɔ da ko trop c'est trop ko dɔ kɛra ten sa jɛkulu minnu ni a baaraw daminɛna Tidiane Cham ani Laurent Gbagbo fɛ la k'a fɔ ko Guillaume Soro ale farala u kan k'u ka laɲiniw ye de jamana fanga sinamatɔ saba in ni u fanga ka bon kosɛbɛ ko ni jamana kuntigi bɛ ka siran u ɲɛ u ka kɔrɔfɔw la ni ka u labɔ kalata sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kan k'u b'a laɲini u ka se ka segin ka don kalata sɛbɛnw kan ha ka ja u ka se ka kɛ cɛbɔ ye Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni jɛkulu in ni fanga bɛ a la k'a fɔ ko fanga sinamatɔn ninnu k'u bɛna wulikajɔw kɛ don nataw la yaasa ka se k'u ka hakɛw ɲini Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la Burkina Faso kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔw kɛ yaasa ka se ka ɲɛnaminimafɛnw ka o kɛlɛ ɲɛnaminimafɛn minnu ni u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu minnu bɛ don k'a bɛ kɛ sababu ye ka bandiw ka walew ka o juguya jamana kɔnɔ o de la ko u ye fɛlɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan ɲɛnaminimafɛn dɔrɔgu n'a ɲɔngo a si kana don Burkina Faso jamana kɔnɔ tuguni fɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka kɛ maa fɛn n'o nɔ yɛrɛ la u bɛna u sira bɔ fo ka taa se u dan na ka se ka dankari kɛ o la jamana duguba kɔnɔna lakana minisiri ni o ye Mahamudu Sana ye ale yɛrɛ k'a fɔ ko u ye finitigilaka kɛrɛnkɛrɛnlenw bila sen kan wa wulikajɔ fanga bɛ ka bonya yaasa ka se ka dɔrɔgu ka kɛlɛ ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ bawo ko dɔrɔgu de bɛ ka kɛ sababu ye ka terrorisme ka a financer ani ka maa bandibaw ka olu ka bandiya wale ni bamanciya walew ka musaka di u ma Guinée Conakry jamana kɔnɔna la a yɛrɛ la k'a fɔ sariya kisɛ dɔ bɛ yen nɔ ni ka jamana fanga jamana sariya sunba constitution o baaraw bɛ sen na ka se ka constitution ka a yɛlɛma référendum ni o ye maaw bɛ to hakilina di n sɔnna walima n ma sɔn o baaraw de bɔlen ka bila septembre kalo tile 21 na Guinée Conakry jamana ɲɛmaaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna o baaraw de kɛ ka Guinée Conakry kaw ɲininka u ka se k'u hakilina di jamana premier ministre Amadou Ouriba a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ jigisigi di maaw ma ko u bɛna fɛlɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ni référendum in kalata in ka se ka kɛ kalata kɛcogo ɲumanw na ani fo ka taa se kalata minnu kan ka kɛ ni o ye wasadensigi kalata ka fara kalata tɔw kan ani jamanakunsigi kalataw ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sɔn ka kɛ desanburu kalo nataw la premier ministre ka kɔrɔfɔw kɔnɔna la n'an bɔr'o la Togokaw bara manifestation wulikajɔ ba kɛra ka kɛ ni bi jumadon in ye wulikajɔ ba mun ni jamana maa dɔw u bɛ ka yira k'a fɔ ko jamana bɛ ka mara maa mun bolo bi ni o ye Faure-Gnassingbé bɛ ko u tɛ ka sɔn n'a ka mara taabolo ye bawo ko wulikajɔ kun baara bolodara ka kɛ ni bɔlɔlɔ sanfɛlaw ye ni welekan bilala maaw ma maa dɔw ma k'a fɔ ko mɔgɔw ka bɔ yaasa ka se ka taa u ka dusumakasi yɛrɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ in de senfɛ finitigilakaw ani wulikajɔ nisɔngoya yiralaw u karila ɲɔgɔn na ni o kɛra sabu ye ka se ka minɛli dɔw kɛ finitigilakaw ka gaziw a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw bɛ ka mun yira ko wulikajɔkɛla ninnu u bɛ ka
basigi tiɲɛ wa ko wulikajɔ kalan ninnu bɛ ka kɛ cogo min na ko a bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni damatɛmɛ walew violence na ɲɔgɔn jamana kɔnɔ ko o de la olu ye finitigilakaw bila ka se ka taa ni nisɔngoya taamala ninnu k'u ka baaraw kɔ o lajɔ Sud-Afrique jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔw kɛra Zambi jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun bɛ yen nɔ ni ale kun taara furakɛli la Sud-Africains fɛ yen nɔ ni o ye Edgar Lungu ye a yirala k'a fɔ ni a tanyana k'a to Sud-Africains fɛ yen nɔ a ka sangafo de kun kan ka kɛ nka ko Sud-Afrique kiiri tigilamɔgɔ dɔ y'a ye sangafo ka a lajɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin maa kofɔlen in jamanakuntigi kɔrɔ don k'a ka kan a ka segin a fa jamana kɔnɔ la ka taa ka sangafo baaraw kɛ jamanakuntigiya ani mun ka kan ani bonya mun ka kan o ka se ka d'a kan bawo ko ni u ye a sangafo jamana kɔfɛ ani mun kan ka d'a kan bawo jamana marabaga mun bɛ yen nɔ ani o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ yanni a kun ka fatu ko nin ko in tɛ taamasiyɛn ɲuman ye o de la ko olu ye sangafo in ka a lajɔ yaasa sangafo ka se ka taa kɛ n'a fɔ a ka kan cogo min na ani bonya mun ka kan jamanakuntigiya kɔrɔ o ka se ka d'a kan bangi kɔnɔna la ni o ye Centrafrique faba ye a yirala k'a fɔ u ka jamana ɲɛmaayaso u ye deuil national ta ka a décréter ka kɛ ni alamisadonya ye ko tile 3 bɛ kɛ sangafo la bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kalanden mɔgɔ 29 olu ni tora k'u to bagi kimɛli baaraw la bawo ko bousculade walima courant ka tiɲɛnida dɔ k'o kɛra sababu ye ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin kalandenw ma minnu tun bɛ bagi kimɛli baaraw la k'a kɛra u ka lycée Barthélemy Boganda kɔnɔna la bangi wa jamana ɲɛmaaso yɛrɛ k'a fɔ ko premier ministre talen i ɲɛ da maa banabaatɔw kan ani fo ka taa se maa minnu ni tora ka taa se u ka denbaw la ka duwawudon k'u ye ni ka tasibila k'u ye ko o de la jamana ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen bɛna deuil national ni o ye sangafo jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la tile 3 yaasa ka se ka ni maa kofɔlen ninnu ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin u ma Kenya jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ u ka jamana ministre mun bɛ yen nɔ ni u b'a wele ko Murkomen a yirala k'a fɔ ko Murkomen ko jalaki binnen don a kan bawo ko a tun bɛ fɛ ka jamana senkɔrɔma cɛ bawo k'a bɛ ka wulikajɔkɛla dɔw ka olu kɔkɔrɔma don wulikajɔkɛla minnu ni olu bɛ ka a ɲini ko jamana ɲɛmaa ko a ka se ka jamana ɲɛmaaya bila n'u bɛ ka dankari kɛ jamana ɲɛmaaya ka wulikajɔw la fanga la ko nin ko in kɛra cogo min na ni o ye minisiri kofɔlen ye ko jalaki binna a kan k'a fɔ ale nɔ bɛ ni wulikajɔw la wulikajɔkɛla minnu ni a donna u kɔrɔ ka se ka u bila u ka tɛmɛ u man ka dan tɛmɛ yɔrɔ min na u ka dan sago u kan ka se ka jamana lawuli n'an bɔra o kɔnɔna la Arabi Saoudite a yirala k'a fɔ alisilamɛya san o daminɛ o ka surun ni alisilamɛya san kura ko o de la maa camanba de bɛ yen nɔ olu farala ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa alikaba misiriba in mun bɛ magankaw bara ka se ka taa a fini finman mun b'a la ka a fini falen a yirala k'a fɔ ko nin ye wulikajɔba ye wulikajɔ mun ni o bɛ deli ka a kɛ san kura kɔnɔna la ka se ka alikaba ka a ɲɛda kurakuraya ka fini mun b'a kan ka se ka o baaraw kɛ ko o wulikajɔw de bɛna kɛ don nataw la yaasa alisilamɛw ka batokɛyɔrɔba in ka se ka ɲɛda kura d'a ma ka kɛ ni alisilamɛw ka sankura nata ye Hindu jamana kɔnɔna la u ka pankulu mun ni ale forona n'u b'a wele ko Boeing 787 a yirala k'a fɔ pankulu mun n'a a forona ka bɛn ni juin kalo tile 12 ye ni a ka binni kɛra sababu ye ka mɔgɔ camanba bɔnɛ a nin na ko wulikajɔw bɛ ka kɛ ka se ka nin pankulu in halisa ka a kow sɛgɛsɛgɛ kun jumɛn de y'a to a binna ko sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la u ka pankuluso ɲɛmaayaso u taara buwati dɔw ye a kɔnɔna la buwati noire mun ni u ye ka sɛgɛsɛgɛli kɛ pankulu in a minɛn dɔw don ka se k'a lajɛ kun jumɛn de kɛra pankulu in binkun ye ka se ka ko bugunatigɛ yaasa ka se ka a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye Israel ni Iran bɛ ɲɔgɔn na an bɛ don min ko bi a yirala k'a fɔ ko kabi a bɛ tile 10 ani kɔ bɔ bi ko nin jamana fila in mugu ni kisɛ ma se ka jɔ hali n'a sɔrɔ Ameriki jamana tun ye a laɲini ko mugu ni kisɛ ka jɔ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko halisa mugu ni kisɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ k'a fɔ ko olu tun bɛ fɛ ka a lajɔ jamana fila bɛɛ ka kɔrɔfɔw la ko nka o bɛɛ la susuliw tɛ ka lajɔ ko Ameriki jamana tun bɔra ka dantigɛli dɔ kɛ
k'a fɔ ko ale sera Iran u ka nucléaire yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ko a ye o yɔrɔ k'o tiɲɛ nka ko kibaruya nana yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ka nin kɔrɔfɔ in k'a ma kɛ tiɲɛ ye bawo ko Tehran Irankaw ka nucléaire yɔrɔ ninnu ko maga ma kɛ u la ko de b'a yɛrɛ k'a fɔ nin ko in na halisa ma bɛ se ka sigi n'a ye ko kɛlɛ ma ban. Israël jamana premier ministre ni o ye Benjamin Netanyahu a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli min kun kɛra ale kan n kan ka taa sɛgɛsɛgɛ bawo jalaki binnen don premier ministre in kan ko yuruguyurugu ni dungo juguya dɔw yelen don a nɔ la ko jamana premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ a kun kan ka taa lamɛnli min kɛ ko k'o lamɛnli bɔ a dɔgɔkɔrɔ bawo ko nin waati in t'o kuma ye baaraw bɛ ka kɛ ale fɛ ale bɛ ka wulikajɔw kɛ jamanaw bɛ wulikajɔ mun na bi mankan mun bɛ u ni Iran jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ni kuma in tɛ waati k'a fɔ ko ale ka se ka taa lamɛnli kɛ ko nka don nataw la ko a bɛna taa jali kɛ yuruguyurugu ni dungojuguya sɛgɛsɛgɛli mun ni siga kɛlen don a la k'a fɔ ko a kɛn bɛ ka nafolo dɔ dun jamana kɔnɔ halisa Iran ni Israël ka fɔɲɔgɔnw kɔnɔna la jateminɛlikɛla dɔw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ kɛnɛyala muso mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ géopolitique ko bunakun kan ni o ye Miriam Beran y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique jamana ɲɛma Donald Trump k'a kɛn bɛ ka ko mun kɛ nin ko in na a ye wulikajɔ mun kɛ ani a tun bɛ ka a yɛrɛ kɛ nin ko in y'a fɔ a maîtrise a contrôle b'a bolo cogo min na wa ko o t'a bolo bawo ko Donald Trump ka baaraw kɛn bɛ majɛ ye a ma se ka bɛn ni keleya sabati jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ a bɛ ka kuma ka waso k'a disi gosi ni o baara mun ye ko a bɛ se k'a fɔ bi a ka o baaraw kɛra échec ye a dɛsɛra ka bɛn ni keleya ka o sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko ale yɛrɛ bɔra kuma mun na ka dantigɛli kɛ k'a fɔ ko mugu ni kisɛ jɔra jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ hali o ma tɛmɛ waatinin kan bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko susuliw daminɛna a fana ka wulikajɔw kɔnɔna la maa min bɛ ka bɛn ɲini a bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Israël jamana ma ko e bɛ ka bɛn ɲini wa e ka dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin jamana kelen ma ko b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Donald Trump ko nin ko in na dɛmɛ ɲinibaga tɛ wa ko a ka wulikajɔ n'a a ka kuma caman n'a ye mun fɔ n'a bɛ fɛ ka yɛrɛ ka seba yɛrɛ diɲɛ bɛɛ la ko a dɛsɛra. Union européenne ni o ye nazarala jamanaw ye olu ye sanction gɛrɛntɛ ta ka a ɲɛsin activiste Cameroun ka den Nathalie Yam kan bawo ko nin musolaka in ko a bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Irisi jamana de ma k'a ka kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen na a bɛ nazarala jamanaw ko ka u ŋɔra da o la kosɛbɛ a ka ŋɔra dali wa ko jamana min bɛ n'o ye Faransi jamana ye ko bɛɛ lajɛlen b'a ye k'a fɔ a bɛ gosili kɛ kuma bɛɛ kumaw la ka ɲɛsin Faransi jamana ma o de la nazarala jamanaw ka tɔnba in Union européenne ko u y'a laɲini k'a fɔ ni musolaka in ko ka a bali ka don Union européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o de kɛra gɛrɛntɛ mun n'u y'a ta ka a da activiste musolaka in kan Nathalie Yam bawo k'a bɛ ka baara kɛ cogo min na olu ka yeta la a bɛ ka Irisi jamana de dɛmɛ wa ka baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ taa Europe de juguya la keba n'an bɔr'o la an bɛ taa seko ni dɔnko bunakun kan an ka jamana dɔnko ni seko minisiri Mamu Dafe a bɛ taamala nin waati na Mopti kaw bara jalajɛba dɔ kɛra a fɛ yaasa bilankɔrɔ mun bilalen don seko ni dɔnko tigilamɔgɔw olu ka kɔɲɔw kunna n'u y'a wele ko assurance volontaire pour la culture AVOCU ka se ka taa AVOCU ka o ɲɛfɔ Moptikaw ye yaasa Mopti maa minnu bɛ bolola baara bunakun kan fo ka taa se seko ni dɔnko bunakun kan olu ka se ka ni bilankɔrɔ in ka a nafa bɔ cogo min na bawo bilankɔrɔ in k'a bilala seko ni dɔnko maa min bɛ o siraw fɛ ani fo ka taa se bolola baarakɛlaw olu bɛ se ka bilankɔrɔ sɔrɔ banaw ani ni u kɔrɔla ka se ka dɔ ta u ka sɛgɛn na o waatiw kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ o baaraw de kɛra Mopti ka kɛ ni wulikajɔ ye ni baara min n'a ɲɛmaya tun bɛ Mamu Dafe bolo kɔnɔna la ale tun bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya la mun bɔra o kɛnɛ kan keba an bɛ taa fan fɛ an bɛ janga Mamu Dafe a ye dantigɛli min kɛ AVOCU kan Moptikaw ɲɛkɔrɔ an k'o lajɛ. An bɛ kɛnɛ min kan an nisɔndiyalen don an bɛ Mopti mairie fo kosɛbɛ n'u y'a invité Mopti semaine culturelle et artistique la o sababu la an ko gouverneur ma nin baara in bɔdalen don n y'a kanu tuma dɔ ye an ka cakɛda minisiri so filaw fɛ. Pour le ministre de la Santé et du Développement social, le ministre de l'Artisanat et de la Culture. Donc, on a vu la
la DSI pour que la folie dit gouverneur a autour de la liage de la forêt en si la folie qui n'a qu'à jouer parce qu'il y a la ligne où n'a pas de la mort ni en tout cas directement à tout fait car on a des films avant de fermer tout la petite famille. Il y a qui a une pièce de ministère technique à niveau canal. Le mot ni est pas que tout ni comment la fia ni comment ça va dire. À Kagame. Ni nous voyons ni fait fini ni va faire Québec comme encore ni du tout. Abus pas. Mais ce qui gagne son soit ni tra de là. Ou armi chite là. Il fait qu'il trouve se bien doyer. Vous voyez la fia INPC et la FIA pas de secteur de la culture. Pour que il faut avoir assurance volontaire pour la culture. Parce que à quel degré à la assurance volontaire bien aimé, quel degré pour les candidats, pas que c'est pour le démon. Donc, il faut que l'Europe familiale, à part donc à force, ça, vous le faites commencer là, au bec à inscrit, à calo, en bas, parce qu'il y a un engagement tard. Il faut qu'on se bataille, mais il n'y a rien de devenir. Pour que tu m'en là, des candidats qui ont une femme. Tu m'en toujours une femme là. Donc vraiment, quand on peut faux, quand on dit tout qu'il faut, mais c'est vrai le plus souvent. Parce que nous avons gagné les morts qui ont fait. Les premiers morts qui ont sans chama. Quand nous avons nous avons dit que nous avons gagné le cœur de les femmes sont là. Donc c'est pour dire que Ansiri bi bamanankan kibaru la ka kɛ ni wulada in ye kibaru min sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma k'aw bɛɛ fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani ka bɔlɔsɔrɔw bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a y'aw sɔgɔlen to jani la nɛgɛ kaɲɛ 21 ani Kasim Tarawele bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛw kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye a k'an bɛn lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra